ale mɔgɔ tɛ ji jɛlen na mais jima bɔ ji la ka tasuma faga o parce que a tɛna min a bɛna kɛ ka fagali tasuma de faga sisan u b'a fɛ ka mun de fɔ n'i y'o sanna fɔ mun b'a fɛ ka tasuma faga ale mɔgɔ tɛ ji jɛlen na n t'o kɔrɔ dɔn e m'o kɔrɔ dɔn kɔni e m'a fɔ ale b'a fɛ ka tasuma ka faga tasuma faga cogo ta ka sira tasuma ka sira dɔrɔn de kɔ ji ɲɛlen o a nɔgɔlen o a kangalen don ale ka foyi t'o la a ka foyi t'o la a ka mɔgɔ ye jumɛn a mɔgɔ ka ɲa voilà o kɔrɔ de tɛ wa yan c'est comme ko maa mun b'a fɛ ka to ji kɔnɔ ko hali ye nɛgɛ bilen d'a ma a b'o minɛ mun na a b'o minɛ ale ka bɔ dɔrɔn hali n'o b'a tigɛ jɛnɛ ale b'o kɔrɔ dɔɔni a ka to ji la ye ko maa ni fin ti i balo fɛn bila i fa fɛn ye o fana fɔra awɔ nin bɛɛ bi yira ko di mun kan ka kɛ o bɛ kɛ dɛ mun e mago bɛ mun na i b'o sɛgɛrɛ dɛ o tɛ wa donc diɲɛ b'o cogo la mais ko n'i ye janfanci ye kasi la ko kana ɲininka ko a tora janfa la o ye jagoya o jagoya e cogo jagoya don e kɛlen ka janfa kɔni fɛɛrɛ tigɛ kɔni ni i yɛrɛ ye kasi la c'est que a dafirili dara de a dafirili dara an b'a kun jɛ ni mun ye ko an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dugu la ko samara sɛgɛn t'o dɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ dugu la ko samara sɛgɛn tɛ ko tɛ fɔ dɛ samara ka samara sɛgɛn ma o ko tɛ fɔ tuguni a bɛ b'o sɛgɛn cogo la aw bɛɛ tɛ ka taa dugu aw bɛɛ tɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ne kɔni n'i y'o sɛgɛn i sɛnɛ wolo min tagama dɛ e sɛnɛ wolo min tagama o ye tɛna taa tuguni ayiwa n b'a fɔ i bisimila naamu bisimila kana kuma fɛ sa ale to yi ale b'a ka baara la a man ka baara bɛɛ n'i ka baara don a banna a fɔ dɔrɔn a kana ka sɔn tigɛ dɔrɔn a banna parce que a bɛ butɔn sigi la an bɛ baara la an kan kana tigɛ dɛ sorry an kan kana tigɛ dɛ a bon d'accord ko a tɛ tigɛ bon an ka taa fɛ bɛɛ n'i ka baara don bɛɛ n'i ka baara don voilà sori de bɛ yan n'aw tɛ sori la comme don an ka informaticien don donc ale n'ale tuma la ale seri ne ma fɔ machine bi ban an b'a wele dɔrɔn machine bi marcher tuma dɔ la fana a bɛ jɔ dɔrɔn machine bi tigɛ informatique an b'a daminɛ ni soir de Bamako ye n'an ka daminɛ soir de Bamako an bɛ don min na i t'o fɔ jama ye fɔlɔ i k'i dege o la dɛ an bɛ don min na i b'o fɔ mɔgɔw ye fɔlɔ bi ye tarata ye octobre kalo tile 5 fila ale 21 voilà ni o fɔra bɛɛ b'a dɔn an bɛ ci don min na fɔlɔ talata koba si ma kɛ parce que Mali koba bɛ kɛ talata e bɔra du kɔnɔ foyi ma kɛ foyi ma kɛ faama ma bi fɛn ma kɛ koba ma kɛ kuma ma minɛ uma sori minɛ alhamdulillah bon sisan an b'a daminɛ ni gafe mun tɔgɔ ye le soir de Bamako ko wulafɛ kuma b'a la u sɔngɔ dafɛ couleur b'a la soir de Bamako ale kumana min bɛ tali kɛ dasumuni yɔrɔ min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko institut de sondage gisi ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kɛ min y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛmɛ sigi la 75 olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali kalata ko ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔw bɔlen kɔfɛ fana y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ société privée min n'a fɔ ma ko Wagner ale ka nali Mali la jira k'a fɔ ko kɛmɛ sigi la Maliyɛn den 70 olu y'a jira k'a fɔ ko olu fɛla don Wagner kofɔlen a ka segin ka a ka na Mali la wasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma bɔlen kɔfɛ fɛnɛ société kofɔlen y'a ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko n'a ta ka lajɛ kɛmɛ sigi la 85 Maliyɛn 85 olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ olu kɔni ma kun foyi ye Faransi ale kɔni ka baara la Mali kɔnɔna na yan nɔ Institut de sondage gisi ale ka laseli o ye nin ye ka bɔ soir de Bamako ale kɔnɔna na hali bi an bɛ to soir de Bamako a kɔnɔna na mitali kɛ Mauritanie ale kɔni ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni bila ka na mitali kɛ colonel Asimi Goita n'a bɛ se ka masala cogo min na u ka taama laɲini yɛrɛ tɛ fɛn wɛrɛ ko colonel Asimi Goita bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ G5 Sahel mɔgɔw ye olu société Wagner ka mɔgɔw ka nali la Mali la nɔ ɲininkali tɛ ngolo n'o yala mitali kɛ Mauritanie jamana ɲɛmaa n'o ye président Gazouani ko yala Champs-Élysées mɔgɔw de ye a ci wa ɲininkali kɔni o tɛngunnen o don hali bi metali kɛ an bɛ to soir de Bamako o kɔnɔna na an ka zena an bɛ taa se NPM n'o ye Conseil national de patronat du Mali ye yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛya kɔni kun bɛ o kɔnɔna na nka kunun sigida naani kiiri tigilamɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko assemblée générale fila min kɔni kɛra yen nɔ metali kɛ Mamadou Sensi Kulibali ale ka assemblée générale fo ka taa se Jaje Sangare ale fana ka assemblée générale la kiiri tigilamɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni assemblée générale fila kɔni ko ka a bɛɛ annulé soir de Bamako ale ka laseli o ye nin n'an y'o bila kɛrɛfɛ gafe mun tɔgɔ ye l'indépendant an k'o sɛgɛrɛ k'a lajɛ
Indépendant ale kumana krenkrene ala metalike Union européenne ale ka la sigide krenkrene min kon sigile no Sahel ko nyana bolimani oye madame Emmanuela Claudia Delré ale kon ko be tamala en fait malano tamaka la nyininte dore ko kon ba nyinin ka tem e chama fanga moko kon fe o ka la seli jelen kon kem kanyeshi kalata mini o barokoni no afora ko o kainga ke février ke lo na to se samba fla aleni mokwan ani fla ko ukoni ukala seli jelen konke o kan wasa metalike o lube sega temeni uka baraka de meta kanyeshi mali o ma chogo mina metalike madame Emmanuela Claudia Delré aleka la seli ko niye kabo indépendant o konnana alibi amto indépendant ale konnana ira ka fo ko metalike du lo manga do kon be zantila ira ka fo ozo fora ko ni nyama ira ka fo ko ale kon felem la plenty do metalike soro busuma mi na be fama ko amadika bachidi walo kon bena plenty do okamaka sabuke teran ko manka no kon be zantila ka olufe yenno indépendant aleka la seli o yeni indépendant black refe le sort façon que fasri angoni dala je folode e sort ale kumana et même talige kunungo CNT no conseil national de transition le konka non la jeba baro koni onunduna sibe okonna o betalige fenwani la session d'octobre au baro koni onunduna ira ka fo session ko fo le konna e samba fla alini mukwa ani fla koni musaka ko baro olubina ke akonna na fokata si metalike e te metalike texta ani saba wona ofena jatimine wasa duna na tawla baro be seka ke inafo alani chogo mina esora lega la seli oyenie alibi amto esora ale konnana ayira ka fo mimbe talike e donc renkreni mimbe wasa kaseka benko ale koni nyana jebara oluke o mun konnana mamti kala kala sababu ka mamunu bo udagaro na be fuma ko déplacer no be bamako no kon wulembe ka ujoka wolole mada kon ke ka nyashi jamala nyama walini banwa kan to mo seka demeta ka nyashi uma chogo minna esora ale kala seli oyenie alibi amto esora le konnana nga 600 farkolo nyina jeta fanfela Coupe du Monde ini ale eliminatoire ko ni be sena samba fla le ni mo ani fla o kun ko na ira ka fo Mali ko ni anga samata seganu eglu ya ira ko funu ya ira ka fo ko anga joueur fla ko ni olu ko ni blessé la ira ka fo ko olu ko ni olu tna ye akene ko fole o kan ni ave fo lu mako olu blessé le no be forfait o la esora le kala seli o yeni l'indicateur de nouveau ale kala seli e jumeyede indicateur de renouveau ale kumana min ka sanfa kalanso holo ka kalande ka freno akulu mimbe ni abe fo mako cadre de réflexion et d'action des universitaires pour une transition réussie au Mali au Lukona Iraka Foko Emmanuel Macron et Francis Jamananyama Fokatase à ministre au Lumaku Konimeka la Selim Taganyashi Chamaja Fanga en Konumako Ote Olu Fela Odo Mukona Lufena Kona Aklijabo Baro de Aklijabo Barami Resim for Iraka Fo Kube Dameta Kanyashi Chamaja Fanga Mawasa Uga Barako Fole Obsekanya Ubolo Choko Mina indicateur de renouveau Aleka la Seli Oyenie Alibi Amto Ale Kona na yira ka fo Mali aleli Banque mondiale koni bolono bla seben de nani koni baraw koni olu ke bolono bla seben ko folo koni ba yira ka fo ko u kon mena de metaranyeshi Mali mani se fa war milliards keme aleni bisaba ani sabaye wasa metalike barabaw munu bolo daleno Mali konana olu be se ka ke choko mina indicateur de renouveau alega leseli oyeni alisa amto ale konana donc renkrene mi beni onyashini no so ko o maune abofoma ko journée mondiale de l'habitat au konana kuna fulu ya iraka foko ga damne samba fla foko na si ambe wakati mne ko sisa ko Mali konne logements sociaux mingon jo ko abeti jo ba de batan ani wolonvla ola indicateur de renouveau ale kala seli ni albi amto akonnana Chenne de mani ale Mali eglu ka supporteru ka nyema ye ale la seli ke ka iraka foko makasuba ni ale Mali egli bauka de kramgo ko ale konga atagu koninko o mayen kaka fere bela jilenke kaseka fere so aka attaque la wasa Mali eglu obseka bidon chuko mina indicateur de renouveau ale kala seli oyeni ambo black refe gafa mu togolo reporter ango segre
Reporter Alef Manaminka Odeye Metalike Mangamini Okube CNPM Okona reporter Iraka Foko ame wakati mna iko sisa sigida nanina alekoni kili tigila mwa Iraka Foko Assemblée Générale Flamunu Kera Koka Abebo Adokoro Kawa Abe koni annulé ho konna na uka la selu ya Iraka Fo ko bureau koro min kon kube ni Onyemaye Mamadou Sensi Koulibaly ko o bureau koro kon ndebna baradamne o ba Iraka Fo ame wakati mna iko sisa Mamadou Sensi Koulibaly ale de CNPM Yamaye kuna funu ya Iraka Foko aleka bureau koro odebna baradamne wasa dona na taula Assemblée Générale ko fole abseka la bencho minaka ke kasro manga mabo alla reporter aleka la seli oyeni info matin aleka kuna fole jume info matin alekumana le info matin alekumana faminka odi dasumusumu baro koni be sena ho kumun konna Iraka Fo ataka la je keme sigila mala no koni bisheki ani wolonfla olu kona Iraka Fo ko ambe wakati mna iko sisan koni ko tamacha fanga moko ko koni ubeka barake info matin aleka la silie ni koni ataka la je keme sigila bisheki ani wolonfla malian olu Iraka Fo ko tamacha fanga ko ubeka barake alibi amto akonna na Iraka Fo ko nataka la je keme sigila mala ko bi wolonfla ani kononton olu Iraka Fo ko ka jamana nyama kalata ni wasade kalata munu kainga ke dona na tawla mala ko ka olu koni ka ubo a dogo koro info matin aleka la seli oye niye amba kuncheni journal muntowe Mali Tribune angala janga nenga Tribune na julondo kanya Mali Tribune ale kon mana Iraka Fo manga do kon be do ni nyokonse ni obeta like akira diginya ale ni sagala kelenkrene ala kilia ale kon na kuna fulu ya Iraka Fo ko ma woro olu kon minena ka daltugo ko ma ko folu kon na nuwe bukuni ale kasula ka u daltugo yenno ale biamto Mali Tribune ale kon na modibo mawo makaluni ale soro domba ngana ale Iraka Fo ko am chamanja fangam kon na ko akon be ka tachugo minako atachugo konin ko o kain Mali Tribune aleka la seli oyeni ali biamto ale konnana sans kala sombe na be forma Université des Lettres et des Sciences Humaines de Bamako ko ka Iraka Fo ko million keme ana ko ngafa ko okoni tourna no ko be metalike bureau de vérificateur général ko Willembe ka jeselike wasani waru musaka ko fole nyafole biseka ke chugumina atayoro obseka don choko minna Mali Tribune aleka la seli oyeni alibi amtu akonna na me kunjelike ni femuno ya Iraka Fo Dr Boubou Sisi ale konbe ka jasiri bela jelenke wasa URD moko konbe se ka dana daka ka ke ukachebo jamana nyama kalata nato olula Mali Tribune aleka la seli oyeni amba kuncheno na la sonama mbafu sisa armée du Mali bodo l'armée malienne. Anga fini tigla kautea. Anga fini tigla kau. D'accord. Armée malienne. L'armée du peuple du Mali. La grande armée nationale. N'est-ce pas? On va faire 20 janvier. On va faire des armées caractérières. Mais 20 janvier, c'est armée d'Oyon. Parce que l'armée malienne m'a créé 20 janvier. Non, mais. Aforako ukuka yerema horoya soro o de kera 20 janvier. L'armée du Mali a été créée le 1er octobre 1960. 1er octobre 1960. Maworo de Siglando. Molo Wele. Au Grand Hôtel là. Nous de Sigla. Nous de armée créée. Mais 20 janvier, domine Molibo Sigraya. Ka ambassadeur wele ka fo ale ya Maria France ka sadasum ve ko be ka bo anga jamana amba yereta parce que si la fédération tira aucun accord ne nous lie avec la France les accords sont nuls et de nul effet que amba yereta amba yamara di France ma ambi watu duma ba tetalis gawo kila Tombouctou Bamako ku yereta ka tawfe an yeraba an yera lakana an yeraba nga sadasu formé an yeraba ka donc au domu fora donc au takake domba et que 20 janvier la fête de l'armée mais la création de l'armée c'est le 1er octobre 60 20 janvier 60 c'est le jour où Molubo le 20 janvier 60 c'est le jour où Molubo a football Nazaroye en desara ka mon fo 600 ayata
ay boyan na borantisa amma yereta an yɛrɛ bɛ kɛ cɛfarin ye an yɛrɛ b'an ka armée formé an yɛrɛ aw bɛ yɔrɔ min na an b'o jɔyɔrɔ minɛ an bɛ jamana lasigi an bɛ jamana lakana an bɛ kɛ hɔrɔn ye parce que an bɛ se ka kɛ hɔrɔn ye ka k'an yɛrɛ ta ye k'a sɔrɔ mu wolima yɛrɛ b'an lakana k'an kɔlɔsi voilà. Donc nous le 20 janvier man en fait bleu. Mun na parce que an tɛ k'an yɛrɛ lakɔlɔsi. O ye ko wɛrɛ ye sisan an t'a lakɔlɔsi. Bien donc maintenant tubabu yɛrɛ bɔra Mali la le 5 septembre 1961 c'est Dasu laban a Tcheksembo a taara o kɛra donc o kɛra base la ni bɛna taa Jikɔrɔni an ye Sɛdasu ka drapeau jigi an y'an ta yɛlɛ Sɛdasu taara an yɛrɛ de a sigi maintenant mun de kɛra le 3 et le 5 septembre le 3 et le 5 octobre 63 3 ans sans saba an ka armée sigilen 5 ans Modibo ko Sɛdasu ani maa mun bɛ lakana ko dɔn ani jamana ɲɛmaa an bɛ séminaire kɛ le premier séminaire sur l'armée malienne et toutes les forces nationales de sécurité ka séminaire kɛ ka armée basigi ka projection kɛ an bɛ se ka a orienté cogo min na Sɛdasu bɛ se kɛ cogo min na pour que jamana bɛ lakana cogo min na anw yɛrɛ ye a n'an ka ɲani n'an ka fɛɛrɛ n'an ka lakana donc o séminaire de kɛra le premier séminaire national de l'armée pour faire face aux nouveaux défis parce que sinon on ne va pas y rester tu vas bouta tuguni on ne va encore jamana yɛrɛ ka bɔ donc an ka mun de kɛ Sɛdasu ye jumɛn ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka kɛ o séminaire o de kɛra maintenant o séminaire kɛra a y'a sɔrɔ jamana ka bɔ dɛ mais bateau ye 4 de tun b'an bolo Sɛdasu mun b'an bolo o waati n'a bɛɛ ye 3500 hommes ye 3500 bamanankan na a bɛ kɛ cogo di 3500 hommes ba saba ni kɛmɛ duuru a sɔrɔ o Sɛdasu dɔrɔn de b'an bolo Sɛdasu ba saba ani kɛmɛ duuru ni jamana belebele ba donc n'an ma fɛɛrɛ ɲini a tɛ bɛn dɛ donc u ye mun de kɛ ko bon an bɛ jamana tila 4 ko le premier bataillon sera commandé par le capitaine Pinana Drabo ale bɛ sigi Segu ale bɛ Segu mara Kɔrɔbɛ Kɔrɔsi que le deuxième bataillon sera piloté par son frère le capitaine Keletigi Drabo. Ça c'est le bataillon autonome de l'Ouest Bazo basé à Kai. Deuxième bataillon on est à Kai Naka Krafedougou ou Lakana ou le Karachi. Troisième bataillon ça c'est le bataillon de Kati Bébé Katidon Kobi le capitaine Mohamed Ouli Isha à Bodobolo. Troisième bataillon Alebi Kati Bamako na Krafedougou Karachi. Le quatrième bataillon Outane Gao. Ça c'est le bataillon sahélien de l'Est situé à Gao où il y a des gendarmes on a donné au capitaine Balakone ko efana Gao Tomboutou Kidal Ibi Djidjala Ibu Mara Ibu Koroshi donc bataillon nan de tombé. Maintenant le premier général du Mali c'est le général Abdoulaye Soumaré ouais. Le premier chef d'état général des armées du Mali ça c'est le colonel Sékou Traoré. Maintenant où est Moundeke anga Sɛdasu fɛn tun bɛ tubabu bolo ka kɛlɛ kɛ jamana wɛrɛ la u ye wele ko kan donc ko a ye na sisan a ye na an fara an kan an yɛrɛ k'an yɛrɛ dilan comme aw bɛ se kɛlɛ la ka ban aw taara aw dɔ ye premier guerre kɛ dɔ ye deuxième kɛ dɔ ye Indochine kɛ dɔ ye Algérie kɛ dɔ ye France kɛ dɔ ye Madagascar kɛ donc expérience b'u la u bɛ wele ka na k'a sɔrɔ parmi eux il y avait Boubacar Traoré. Boubacar Traoré c'est le père de Djankounda. Ça c'est le père de Djankounda. Après oui mun de kɛ k'a sɔrɔ an ka Sɛdasu dɔw bɛ yen olu tun bɛ kalan na école de guerre la France Frégis Moussa Traoré général Moussa Keita Ousmane Coulibaly Fanyeri Konaté colonel Youssouf colonel Koké Dembélé Sékou Sidili Jean-Claude Samake Mohamed Taro ko ay segana amo bola o bɛɛ la segi o bɛ segi kana maaw de don o bɛ segi ni faso mago ser'i ma i bɛna faso servi o bɛ segi kana faso servi o ma segi o de ma Musa ma kɛ président ko fɛ yan Musa segira mɔgɔ mun y'a wele kana a ye coup d'état k'a la ale yɛrɛ kɛra ɲɛma bon a fana fana filɛ o t'a bannen yan o t'a bannen ni m'o fɔ dɛ e de y'o fɔ est ce que ne y'o fɔ ne m'a fɔ dɛ alors donc n b'a fɔ i ni ce i ɲɛ dɛ donc fo mɔgɔw ka dɔn Sɛdasu a nana cogo min na an y'a gérer cogo min na ni sisan kɔni fo an ka wuli k'an jɔ tuguni ka armée former parce que an mago b'a la ni waati in na donc Kanbɛ